lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi jumadonyaba in na min ye mars kalo ye ale tile 20 ye bi ye san 2026 fala ye farafin kalo min bɛ yen sa f'o ma ko shawal. An kɔni b'an tile 2 la dɛ bari an bɛ shawal kalo tile 2 la dɔw bɛ a tile fɔlɔ la nka ka di sabula a kɛra cogo o cogo seliba don an bɛɛ bɛ laaya fa ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ bɛ taa makan ɲɔgɔn fɛ fala ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maliden cɛman na musoman minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sali kunungo mali y'a ɲɛnamaya bi jamana dɔw fana bɛ k'u ka sali kɛ bi an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen fala ye maa minnu sɔgɔlen nana mali kɔnɔ mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw samɛ ala ka san wɛrɛ yira an na san min tɛ ɲinɛ an ka jɛgɛw seli ɲɔgɔn fɛ ala ka sijan ani kɛnɛya di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka hinɛ an ka taabaw la ala k'an mɛn ka saraka b'u ye ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ fala an sen n'an bolo bɛ juru la wa fala ko k'an sen tɛ juru la an bolo tɛ juru la dɛ ayiwa k'ala k'an si kɛ bubaga ye fala ye kuma dɔ bɛ munumunu mɔgɔw da mali kɔnɔ u b'a fɔ ko mali ka seli bɛɛ ye tile 29 ye kalo ko don kabini anw yɛrɛ ncinin an ye min b'an ka cɛkɔrɔbaw da mali y'a fɔ de ko ale ta ye kalo ɲini de ye i n'a fɔ arasulu yɛrɛ y'a kɛ cogo min sabula an ye min mɛn kitabutigi da ko arasulu ye seli ni ncinin 9 de sɔrɔ k'a ka 7 o kɛra 29 ye kelen bɛ yen o kɛra 30 ye nka kelen dɔ in ko sigana bɛ o 30 ni o 29 la bɔn an kɔni bɛ min fɔ o tɛ diinɛtigiw ta ye fala ye o ye ne yɛrɛ ka ko faamu cogo ye n'i ye ŋaniya siri ko tile 30 n'u ko kalo yɛrɛ i ka tile 30 su o jate ka kɛnɛ nka an kɔni bɛ min dɔn a fɔra ko ni ɲɛmɔgɔw i bɛ jamana min kɔnɔ n'o ɲɛmɔgɔ ye min fɔ a fɔra k'i ka tugu o fana kɔ ala an karamɔgɔ an fa an ka cɛkɔrɔba n'o ye buye sɛka mawula ye a ka zaviya bɛ yɔrɔ yɔrɔ fala ye a y'a fɔ zaviya tigi bɛɛ ye ni kalo yera aw kana aw ta ɲɔrɔ fɛ ɲɔrɔ ye ka particulier de ye nka e ka zaviya bɛ mɔgɔw cɛla yan i ka seli kɛ ni jama ye zaviya ɲɛsinen filɛ an ka baarakɛyɔrɔ ma nin ye an n'u bɛɛ selila ɲɔgɔn fɛ kunungo donc o ye buye yɛrɛ ka kuma ye fala ye donc an ka ɲɔgɔn faamuya kalo ko de don sɔgɔmada ye tilegan in na an bɛna taa burkina faso n'an bɔra burkina faso an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yan seli ale ɲɛnamali hukumu kɔnɔna jamanakuntigi a y'i da don kuma caman na fala ye an n'a yɛrɛ lamɛn o fana kɔfɛ sogoko gɛlɛya fala ye busew ye baara bila bafula bɛ han ko yan'a ko ka sigi sen kelen kan i b'a dɔn k'a fɔ nin y'a tile damadɔ ye an bɛ jalafara komini kɔnɔ an ye tanbala kɛ ka min ye dalibakɔ kɛ ka min ye tumbu kɛ bi an bɛ jimini n'ala sɔnna a ma an bɛna t'olu fana fɛ yen seko ni dɔnko ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ɲɔgɔn ye bali balako la an ka jamana kɔnɔ a ye kalanso dayɛlɛ fala ye n'o ye nɛba solo ye bi an ka seko ni dɔnko kɛnɛ bɛɛ lajɛlen an bɛna n'a di nɛba solo ma kɔkan kibaruya tɛ yen bi sabula baara tɛ yɔrɔ caman na bi fala ye nka kibaruya minnu bɛ yen o la belebeleba ye min ye burukinakaw ko k'olu fɛ yen fala ye faso ka baarakɛyɔrɔw la a tɛ jɛn n'a ye tuguni maa ka misiri k'a kɔnɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye misiri o misiri bɛ yen i ka mikoro i k'a bɛrɛbɛn kerecɛnw fana ka kerecɛn fɛn fɛn bɛ yen egilizi fɛn fɛn bɛ yen ko bɛɛ k'i ka mikoro bɛrɛbɛn a tɛ jɛn n'a ye tuguni i ka t'i ka mikoro kɛ i ko kɔnkiransi burukinakaw kɔni y'o sariya ta u fɛ yen batokɛyɔrɔ baarakɛyɔrɔ u ni batokɛyɔrɔ tɛ kɛ kelen ye tuguni olu ka ko ye sɔɔni an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a walawala conseil des ministres fana sanu la kɔlɔsili fala ye o baara kura fana sigira conseil des ministres kɔnɔna don jɔyɔrɔ fana dira maaw ma an n'o fana kibaruya belebelebaw da aw ma bi tilegan in na k'aw to jani ale sanfɛ. fala ye
n'an ye maaw saamɛ saamɛ sunkalo kɔnɔna na an kun bɛ ka sundoyɔrɔ kuma fɔ n'a ma ɲɛ ko bɛnkɛ taatɔ don an ko a ma n ko a k'an bilasira a ka ɲɛ an ma hali bi Falaye a ko k'a ta ye fasoko ye ale ti maako la ale bɛ fasoko la ko bagan minnu b'an fɛ yen Falaye k'an k'a bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi sɛ ti kula a kunfɛ wulu tɛ kula a kunfɛ fali tɛ kula a kunfɛ hali ala ma taa mɛnɛmɛnɛ ni dimɔgɔ Falaye ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ kibaruyaw de di adamadenw ma bɛnkɛ ko min ye ko saba ye Falaye a b'o kɛ kado ye k'o di an ka ɲɛmaaw ma Falaye a ko don dɔ la kungo wulunin o ni fali de ɲɔgɔn sɔsɔ Falaye kungo wulunin ko bin min bɛ kungo kɔnɔ Falaye ko binkɛnɛ don fali ko bilenman don u ye ɲɔgɔn cɛ ka taa kungo masa fɛ yen n'o ye waraba ye u ye kiiri sigi Falaye waraba ko min ye kungo wulunin ye k'a ye nkalon tigɛ ko fali ye min fɔ k'o de don ko bilenman don mɔgɔw ko kuma ni faamuya ko kungo wulunin ma kana i ka sɛgɛsɛgɛli n'i ka dagɛlɛ kɛ ni maa ye maa min tɛ ko kalama adamaden n'i bɛ ko kɛ i k'a kɛ ni ko kɛ ɲɔgɔnw ye i ka ko kɛ ni maa ye maa min ka ko faamuya n'i ka ko faamuya ye kelen ye a b'i kisi ko caman ma Falaye ko kungo kɔnɔna kelen in na ye tuguni kangalamajan n'o ye zirafu ye ko waraba ye décision ta ko ka zirafu faa Falaye samaw ni bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini samaw taatɔ olu ni lɛfali de bɛnna lɛfali ko kumana ko aw bɛ taa yɔrɔ jumɛn ko mun de bɛ samaw olu ko waraba ye yamaruya di ko ka min ye zirafu fɛn fɛn bɛ yen ko k'a bɛɛ faga maanifinya la kana sɔn maa ka bila i kunna min ti ko ɲɛdɔn maanifinya la i ni maa min ye ko kɛ ɲɔgɔn ye o ɲini k'o dɔn nin ye bɛnkɛ ka kado saba ye Falaye ko k'a di ɲɛmaaw ma u ka baara kɛ n'a ye k'u hakili to nin na n'i bɛ se i ka sabali ni se b'i ye to k'i kɔfilɛ ni ala ye se k'i ye to ka maa wɛrɛw lajɛ Falaye i bɛ yen maa wɛrɛ bɛ yen diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye o de ye nin ye bɛnkɛ ka kado ye ko k'a di jamana ɲɛmaaw ma Falaye sabula ale ta ye fasoko ye ale ta ti maako ye Falaye min ye AES ye ale ye sɛbɛn bɔ kunun ko k'a jira k'a fɔ Niger furancɛla fanga ɲɛmaaw n'a ka di an ma se k'a fɔ Niger jamana ɲɛmaaw olu tun ye bataki bɔ k'a jira sa k'a fɔ ko min ye u ka fanga baarakɛcogo bɛ cogo min na u bɛ taa o taabolo fɛ Falaye o la farafinna farajɛla kelenya tɔnba min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Union Européenne ale de bɔlen filɛ nin kunun a sini ko ka sɛbɛn bɔ ka kɛ n'a ka wasadenw ka lajɛ ye ko min ye Bazoum ye ko ka fiɲɛ bɔ a senkɔrɔ Falaye min ye Bazoum ye u ma dan o ma u ye tɛnɛgɛlimɛli ta ka ɲɛsin min ye Niger ale furancɛla fanga ma o la kunun ko Burkinakaw fɛ yen AES ɲɛmaa n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye Falaye ale ye bataki kɛ ko kuma min bɔra Union Européenne maaw da a b'a kɔn fo ka se a dan na sabula jamanaw cɛsira ɲɛnabɛ baaraw kan ka kɛ cogo min na jamana yɛrɛma hɔrɔnw bɛ ɲɔgɔn bonya cogo min ko Union Européenne n'o ye farajɛlakaw ka jɛrɛjɛkulu ye k'a kan ka u bonya ni waati in na ko min ye Union Européenne ye Falaye k'a b'i ɲɛ tugu ko ka ko minnu ye josariya baaraw ye k'a b'i ɲɛ tugu ko kan a bɛ ɲɛnawolomaw kɛ ko n'o tɛ bi jamanakuntigi dɔ tara ka bɔ fanga la u ɲɛnaw ma fɛn f'o la diinɛ ɲɛmaa dɔ ani mara ɲɛmaa dɔ o fara maama kumaw la ko wa k'olu ɲɛ bɛ min na ko Union Européenne a wasabulon maaw ko lakanabaliya min bɛ bi basigibaliya min bɛ bi ni AES jamanaw b'a la ko nin y'a san 10 ye Union Européenne ma kala don i ɲina ka bɛn n'o ye munna faali jugu ninnu tɛ ka kuma o la bingali jugu tɛ ka kuma o la dugudaba don o don min ye bamacɔlen jugu wale kɛbaw fɛ ko yalama ko Union Européenne ɲɛ t'o la wa min ye capitaine Ibrahim Traoré a ka sɛbɛn kɔnɔ Falaye a ko ale nimisalenba ale bɛ se k'a faamu cogo di nin jɛkulu minnu filɛ n'o ye nanzaralakaw ye k'u tɛ ko kalama u tɛ ko jateminɛ u tɛ ko lajɛ fo jɔnya wale ani jɔnya sinsinni k'o de ka d'u ye ko n'o y'u ka baara ye u k'a dɔn bi k'a fɔ ko AES jamanaw olu fana ye kuntilenna wɛrɛw ta k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u cɛsiri ka hakilinaw lajɛ ka fɛɛrɛw sigi sen ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi n'olu bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ u ka jamanadenw ye min ye capitaine Ibrahim Traoré ye a ko ale b'a faamu min ye nanzaralakaw yɛrɛ dugudenw ye
a b'a faamu fana k'a fɔ wasaden minnu bɛ nanzarakaw bolo olu yɛrɛ caman kumakan tɛ nin ye ko nin ye maaniw ye maani minnu faralen don ɲɔgɔn kan k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ u bɛ kuma maaw tɔgɔ la k'a sɔrɔ k'u n'o cɛ ka jan k'ale tɛna ɲangini ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma ale b'a dɔn k'a fɔ bi AES bɛ baara min na k'u filɛ nin ka laɲini min kɛ nin ye nin laɲini ye ka wuli k'i sen don maa ka ko la k'a sɔrɔ ŋɔni b'i yɛrɛ sen na k'u k'a lajɛ bi u ka marabolo kɔrɔw u ka taabolo kɔrɔw u ye janfa minnu ta sɔrɔko ta nasira fɛ u ka hakɛko ta nasira fɛ jɔnya sira fɛ k'u k'olu lajɛ k'olu kɔrɔw lajɛ ko n'o y'a sɔrɔ hakilina de b'u la min ye AES jamanaw n'a dugudenw ye k'olu bɔr'o kɔnɔ wa AES ale tɛna jɛn n'a ye cogoya si la maa kana k'a fɔ k'i bɛ misaliya di ale ma a tɛna jɛn n'a ye fana maa kana k'a fɔ k'i bɛ taa sira yira ale la marako ta nasira fɛ wa min ye AES ye kuntilenna min b'a la wulikajɔ min b'a la se min bɛ a ye o ye a ka jamanadenw miirina ye a ka jamanadenw taabolo ka kɛɲɛ ni an ka tabiyaw n'an ka taabolo n'an ka gɛlɛyaw ye yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ an ka ko la cogo min AES ɲɛmaa n'o ye kapitɛni Ibrahim Traore ye ko waleya min talen filɛ nin ye ninnu ka wasabulon fɛ k'u k'a bila u kun na ko olu ye taabolo kura ta politiki nasira fɛ u ye taabolo kura ta sɔrɔ nasira fɛ wa min ye maanifinya ni adamadenya sinsinni ye jamanadenw ka hakɛw ɲini na AES jamanaw kɔnɔ k'olu ka kuntilenna y'o ye ko maa ka bagabagali maa ka siranni maa ka yiran o tɛna olu bɔ u dagolo la koyi sabula olu b'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ sen na a labɛnnen don a laɲininen don wa olu ka kuntilenna n'u ka wulikajɔ n'u ka se u ka jamanadenw mana min fɔ u bɛ taa o sira fɛ Wagadugukaw fɛ yen mars kalo tile 19 kapitɛni Ibrahim Traore Burkina Faso jamanakuntigi min ye AES o ɲɛmaa fana don. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ bɛ se k'o sikandi walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan n'olu ye gilet ye ka tila ka APDP badji d'u ma ani APDP ordre de mission officielle ni wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko samɛ Ala ka sa wɛrɛ jira an bɛɛ lajɛlen na kunun ko min ye Mali jamana kɔnɔna na selinicini n'o o ye sunkalo seli ye ale kiimɛli baaraw kɛra Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ silamɛ diinɛ maaw kɔni bɔra sa ka taa min ye jɔko fila k'o seli o y'a sɔrɔ sa min ye jakatal fitiriw ye olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka ban kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye jamana ɲɛmaa ye ale tun bɛ yen cogo min premier ministre fana tun bɛ yen min ye calatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw ye sa olu fana tun bɛ yen lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ye silamɛ lasigidenw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Asimi a ka kuma kɔnɔna na a ye taabolo damadɔw ta
kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka min bɔra ka di kɔsa in na maaw ma tɔnɔkantɔnɔ na sanuko la n'o ye miliyari 18 buruburu 43 in ye a y'o ɲɛfɔ o dira kun min na a y'i da don la baara mun bɛna sigi sen ka jamana kɔnɔ ani sunkalo kɔnɔna na maaninfinw ye dɛmɛ min kɛ ni gouvernement yɛrɛ ye dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin maaw ma ka se ka sunkalo k'o nɔgɔyali baaraw k'olu sinsin min ye général d'armée Asimi ye a ko malidenw fo an ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka welewelemada kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ o la sa jɛkulu dɔ sigira premier ministre kɔrɔ Usumani Sufi Mayiga ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pinochet ale bɛna o baara kɛ yaasa cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ se ka bɛn cogo min Asimi ye taasibila kɛ ka taa juraw ye ka taasibila kɛ ka taa min ye an ka jagokɛlaw ye ka taasibila kɛ ka taa chauffeur ni apprentis ye citerne bolilaw wolomasiri tabaw k'olu sɛbɛkɔrɔ fo baara mun n'o kɛra olu fɛ a y'a yira sa k'a fɔ nin waati gɛlɛya in n'a ta bɛɛ malidenw de kan ka fo muɲu ni sabali la min ye président ye a ye min sɔrɔ ka fɔ min ye jamanakuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maaw ye min sɔrɔ fala ye seli kɛnɛ k'a ye bamanankan na an ka jɛ an ka général d'armée Asimi Goyita ale lamɛn. An bɛ Ala barikada Ala min ye bi don kɛrɛnkɛrɛnnen yira an bɛɛ la k'Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn ka foli bila Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɔra sunkalo la o ye waati min inɛ waati don ɲɔgɔn dɛmɛ waati don an bɛ Ala fo Ala min o tɛmɛkoɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ka gouvernement fana fo ka premier ministre fo a n'a gouvernement mɔgɔw fo olu ye wuli ka jɔ kɛ sunkalo waati kɔnɔna la ka se an ka jamanadenw ma sigiyɔrɔ la ka suntigɛ kɛ n'u ye u ye selira ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o ye fɛn min bɛ bɛn ko fɔ fɛn min bɛ ɲɛta ko fɔ fɛn min b'a to hali bi an ka sigi ɲɔgɔn kan an ka jamana basigi o b'o sabati cogo min na an bɛ Ala deli Ala min bɛ seko la an ye dugawu min fɛn fɛn kɛ dugawu min n'an ka hɛrɛ b'a la n'o bɛna jamana ka basigi n'o bɛna jamana ka lakana n'o bɛna jamanadenw ka bɛn ani sigikafɔ ye Ala k'o bɛɛ lasabati minnu man kɛnɛ Ala ka nɔgɔya k'u ye ani an bɛ tasibila fana kɛ minnu ɲintɔ Ala ka yafa ma Ala k'u dayɔrɔ sumaya n'i y'a jateminɛ an sewalen don sabula da kan an ye baara caman bila sen kan mun ye Malikura ɲɛtasira ye o fɛɛrɛ ninnu o baara caman kɛra min b'a to jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ jamana dugujukɔrɔ nafolo la cogo min na a yɛrɛ ye an bɔra ka miliyari 18 ani miliyɔn 400 ɲɔgɔn na ani kungafɛ k'o di an ka commune bɛɛ ma Mali commune bɛɛ ma konima to kɔ a la tila bɛɛ de ni ɲɔgɔn cɛ o ye waleya min bɛ jamanadenw a b'u hakili sigi a b'a to an ko commune ninnu u bɛ se ka baara boloda baara min b'a to olu bɛ yiriwa cogo min na ka fu na nin tɛ a tɛna dan dɔrɔn ma a wari bɛ tila san o san de n'Ala sɔnna donc o fana tɛmɛnen kɔ an ye ɲinan san hali bi Malikura ɲɛtasirako la an ye ɲinan san n'o ye san 2026 ani san 2027 an y'o bila kalan seko ani dogo okumu na mun b'a to an ka kalanko a bɛ se ka bila ba la ka k'an sago ye ani fana an k'an yɛrɛ dɔn parce que n'i yɛrɛ dɔn i bɛ da i yɛrɛ la i da i yɛrɛ la i dɛsɛ ko tɛ yen donc o okumu fana kɔnɔna na an ye fɛɛrɛ caman bɛ sen na mun na ni basigi jamana kɔnɔ n'i y'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigiw bɛ wuli ka jɔ la su ani tile ka mun b'a to u bɛ se ka dakiri cogo min na jatigɛwale mɔgɔw la ka na ni basigi an ka jamana kɔnɔ o fana n'a ta o ta gouvernement ye fɛɛrɛ wɛrɛ kura sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to basigi bɛ na an ka jamana kɔnɔ parce que kɛlɛ bɛɛ tɛ muguci ye muguci waati bɛ yen muguci na yɔrɔ don mais a dɔw fana bɛ yen o ye mɔgɔw ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔ an ye jamanadenw sigi n'a fɔ o jɛra ko intermalien o kumana an kumana ni ɲɔgɔn cɛ k'an yɛrɛ ka fɛɛrɛw jamana wɛrɛ ka fɛɛrɛ tɛmɛ an yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw mun b'a to basigi bɛ se n'an ka jamana kɔnɔ bɛn bɛ na an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔna na an ye jɛkulu kura dɔ bila sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko observatoire mun bɛna ni bɛn ani kɛlɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o baara bɛna kɛ ni an ka premier ministre kɔrɔ ye Usumani Sufi Mayiga olu ka baara bɛna kɛ kelen-kelenna la jamanadenw ka bɛn u ka sigikafɔ mun b'a to an ka laɲini bɛ sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ n bɛ foli kɛnɛrɛnnen bila an ka finitigiw ye minnu bɛ wuli ka jɔ su ani tile mun b'a to basigi bɛ se n'an ka jamana kan cogo min na bɛn ani tileya ani ka tila ka foli kɛnɛrɛnnen bila an ka opérateur économique ye olu n'u ka apprenti ani n'u ka chauffeur minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ
mato dunga fa be sabati tugo mena ne a jate mena singule na moye balo soro no ala ani fana be wuli ga jola mato tajib na nga jamana kono abado jate ga wale mo ba gela ta si jamana doma mais ulu ba wuli ku jo mu mato taji ateke kololo mali jamana ma jamana ko la beniga bini jorodo beni fana ga wati do kelela sisan koni ulu fana ga wati de ben sisan amado amano mais ni ga wati sera ifna de be isego ke mato be siga sego do mona do ambe foli blula kata sibla ke fefe nyintura la sura sifra civilika ka ala deli ala ka udarosma ani anga jamana demunu jogina ala ka lafiya duma ka ala deli ala mbisikola ala ka basike jamana kono ala ka jamana dembe kambe ka ina ala fali bi anga laini mi jamana ka riwali o kala sabati ka foli bla antiru la munuma fiya no jamana re mogoye ka foli kana bla ala ka samra irana basike konna la kana konna ani soro konna la wala ana fana bo foli kelen sinsi zein sungalo konna tiena dili kera ma ngani anyman tigu fara gouvernement reka am se ka fongo ala barka la fan chaman fe mo tiena de gumbe nga mawye demengera misri konna la kosbe demengera kare konna la kosbe gouvernement re chesri kosbe amu fo o baraka to nyumana wala no kima fala nguka mwa de la solidarité nde ukata ka ke sungalo dro sungalo nguka nga mwa de la solidarité ba wala mo go be fencha man soro ni solidarité farala ni ntaka falai a ka chala fe ko chama msaka sigisenga ko so mo go be lafia aseli ko kele hukumu ko na falai mi e sifina ka o ka to mu me siga so kala ko na no ye kinye ulu ye obolo fara nyanga ka misikelen soro ma mu me no be kasola siga so ka ta duluma ku fana ga sega selike no o ka nadmandu wala sa mi demsen na ka munu be sa luka franyo nga jekulu siga so ka o fe utara misi ngondi siga so ka so buma alela kai ka o fe domulo kara wolo masiri tabawiye ya sa lu fana sega selike to ko na lafia la mi domulo nye mishinani mi nye macaroni carton keme falai tlubido no 20 litri ye o fana mugandira kata fara malo ale toni tanga mi nye mayonnaise o carton tan kata sete o carton duru ma mi e café carton duru nimbela jele o dira sa finitigila ka ma falai ku ka seli keno ye ya sa seli be se ka jawbulo to mina kai konna na finitigu be to la police nyama no ye police ka directeur régional ye tapa uri demba jalo domulo nunun kera ale finitigila ka bela jele to la mi nye bara nye sa kai yere yere bara ka fo mawu ani kai ka bela jele ne jera sa ko kan ke ka seli no seli njini uko ke ko latme aywa tapa amaka an yoro kono ha akelen kan fala bafla be ga ovi ko misi ale songo gele ale do kosbe sungalo nyagoro la ina a degun barka buyana fo mi bafla be ka ye ulu re kono ya ira sa ko seli ka damna lila tir kadri sula fo kana se seli doma mi bagan songo gele ra falai bagan jole a senga wa keme ani wa muga wa keme ani wa binani 700,000 600,000 oh oti mami mulo iti semo misikola oh bamako ya yere fana falai muso ko minye misi yere kilo ye kindo la atarase fo keme segi kindo la minye koloma tarase keme segi ma minye bumai otarase keme konontoma adagelera kosebe nimbela jele ye baga masega doya na komi tono chama sigira senga ma chama mulo na sega ke afrai na mbora ola amita jalafara komini kono jalafara ka fe mi ye maire seru sako alebe wuliga jola alibi mi nye tumbu temenen ko fe dalibra ko temenen ko fe bi ame jimini nga fe jimini jibondo ale kurmo karla ni kalo intleta ani duru mi nye chateau no oye jibondo nye duru mi nga ke kulu savla la jalafara ka fe falai ame saka wasa tabala ka uluta kera atotora guma de sisa nga bi ame jimini ka fe jimini seru sako era mekene ka falai uka kunafoni blomba no jalafara kunafoni blomba ulu min soro anga je ka ofle Eto Mariama Sakiliba jimini musukuntigo felengati musulema kan tele blok mola alhamdulillah biken de lani to dia memboto
nda tunu ka jiko kaliat bale tumbe jang nda tunu be jio ngina ngawulo kono le kanati jang ka ku solution ko lo kono naka jolu soto wol to kana wol kay dindi wol may kay mi katabilo ko la yo ni saydu nata ni jibuntu lon tal kunjang verma dia tantalu ya dalom soko jiko dia tenye saydu na kontono le bama anyala dingolu de la kontono be saydu ma mi asara sotono verma ala sarabako mo ala leti ndemu makan su sokoleti jimini dugutigo bon vraiment adni to dia dan plantala parce que jiko be galo da mawo dan tango be galo ne mo mu so menti adia tanya kusobe khoto nin to tunu ndonal be jiota kan julolela bi pompo galo be je bi alhamdulillah lu be ono bi mu solu ci tagawro bi ne ko ngulo tourner ke sigila ka dala donc ni to dia dan blakento la o dia tanya kusobe bon si men fo mairie mo ko lui vraiment la baro adia tanya alun te je gansa nan to bulu bituguni hamina ko be fenfena ni ngagi na le fe mbaso to ka donc mu femba tin to bulu o jibun to potonya ni ke banda fon soto asila potonya o nyandim o yiro ben telefone kono ndaga here men tegen so tege ci kisi atinyalo manyame wala be jal sage sago ndetoko doko kante ndemo jalfara commune sifinangal la secrétaire général let mere ni baray minke donc ante ya fo ka dan sorala franchement parler mere dona anjigi koro surtout ya fo chogo mina sur la colline Djebeli donc anana jidi awma kana docteur so dama ka école so dama vraiment monsieur le maire ni ya ke awnye amba fo akatu akamere ala fo kata ala la kalfa mina la domi tellement gabe baramina donc bede badon franchement parler nous sommes très contents en contalendo à la Kodjugu donc ambe fait halibi aka do fara aka baraka donc abe fen na commune kono commune dem bede sonembaye en jeunesse mogo abe yoro amba no fe abe yoro amba no fe donc anate kelela amana fokanga ulishu ame ulishu amana fokanga ulitle ame ulitle donc o de ba ni nyokonche odla na tara yoro ibaye jeunesse mogo do ba anofe donc o de kama antse ka labla to Seydou Sako ne la commune rurale de Jalafara bon ne na ku kulu sanfela la ente amake ko wala e nana de ka fo muso ka tora membe ya kulu sanfela la tura benga muso kan de me yande ta da matemelembe yan tora ba de be ya ka benji ko gerama wala pourka anya jate muna dugu duru membe kulu sanfe no ba Jalafara commune kon la anya jate muna foke anga fereke ka muso dema ka siranyini membe se ka te jiko men ko bolo to ko mena parce que beta jita yoro me na ji ayoro kaja uji nyalma tu bolo awa ambe tlemena bi na fora ko olu beta jita kolon kono beta jita ko kono la vraiment ka foko ko laje an fara maso ma o da ke an neni nga conseil fen ambe de jera ka ko addition ta ka solution nyini pour que ambe se ka muso nunu de ma to mena ambe se ka ye muso de ma yoro me chewu de ma oro de la donc ambe se ka muso ni chewu de ma pour que ka ji nyalma du ma be ka jimi awa akake lafiya yu bebolo wala pour ka annana ya kana odela ne ko ni be men fo bela jelenye ni baran yemenya ambe do de kala am to se ka beke na yemen kala ka di population ma au population de bijija ka toke uka baraye uka hakilito ka amuna konyima ka donc fo fe inti se ka mana tuko sila foka uka comité de gestion sigala ni e comité de gestion sigala abeke be na fa fenye wori ni be donc kesu kono atise ka ke kono furba na kala furba e na fate kala awa fe malatia atise ka dlan mais na kala ni akara do yen ka fo comité de gestion contrôle bala ni comité de gestion sigala akara togo bara ni tiali kara bu bolo ko kesu kono abase ka dlan ko mabaka la mako donc o de koni benema ka donc ka fo bara intise ka met atise ka benjo sila fo ke dugu yere de dugu tiki ni conseil ni awa muso ka tombuluma bede ka nyogonje nyogon bolo fara nyogona ka fere beke ka tonsigi ka jini besiga la bencho ko me matériel nu men duro mate besiga bencho ko mena amba ko chogala anya fo choko mena musaka men donala besiga ta million mugan dula a forage duro ya agelara amgilate fewre de kulu sanfela inde do anga sirate minan cité na choko sila no komana parce que euro accès ta la sirata la
donc o yɔrɔ de y'a ko gɛlɛya an bolo sinon a dugumala ta tɛ se ka surunya nin na mais n'i y'a sɔrɔ ni dépense min cayara ça veut dire que a yɔrɔ de ka jan voilà o yɔrɔ de tɛ a sira t'a la n bɛ se k'o de fɔ quoi. Fala kunungo conseil kuna sinungo sake conseil de ministre a kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaya tun bɛ jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita bolo ɲɛbila sɛbɛnw sariyaw olu dɔw taara min ye jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma conseil de ministre kɛnɛ ka fara ministre ka baara bolodalen n'u ka baarakɛlaw da donna o fana na ministre min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Fala ye ale nana ni sariya sɛbɛn bɛ yɛlɛma don kosɛbɛ Mali ka lasigidenso bɛ sinikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Beijing a ye sariya dɔ fana ta fana min fana bɛ yɛlɛma don kosɛbɛ Mali ka lasigidenso bɛ Alimanikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Berlin o dugu kɔnɔna na Kigali Urandakaw fɛ o sariya fana o fana lasigidenso fana sigicogo min ye Italie Yɔrɔmukaw fɛ Egypte Caire Egyptekaw fɛ Moscou Irisilakaw fɛ Fala ye Faransi Parikaw olu fɛ ministre Ablaye Diop y'a yira sa ko nin y'a san 5 ye Fala ye sɛbɛn minnu taara sa k'an ka lasigidenso jɔyɔrɔ ko n'u ka ko bɛɛ lajɛlen latigɛ sariya sɛbɛn min taar'o ka sigiro o hukumu kɔnɔna sa o sigira sen kan février kalo tile 2 san 2014 n'i y'a lajɛ sa ka na se février kalo tile juin kalo tile 20 san 2018 sariya in kun falenna baara bɛ kɛ cogo di lasigidensow kɔnɔ jɔyɔrɔ bɛ kɛ cogo minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna bolo kan min ye Asie bolo kan ka taa se Océanie ma ale ni Europe lakaw fɛ Fala ye nin bɛɛ lajɛlen sariya kun yɛlɛmana san 2018 ani san 2020 ka na se san 2021 ma bi na sa ko a nana ye k'a fɔ sa sɛbɛn ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bakuruba bɛ tali kɛ sɛbɛn jɔnjɔn min na kosɛbɛ o sigira sen kan juin kalo tile 20 san 2018 yɛlɛma de bɛna don la sa yaasa min ye maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ taa baara kɛ lasigidenso ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɔra ka minnu fɔ sisan olu ka baara kɛcogo n'u ka baara nacogo u ka yɛlɛma san 5 nata in na yaasa a bɛ se ka dalakɛɲɛ cogo min na ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka laɲinibaw ye minisiri min bɛ dugu jukɔrɔ nafako kunna Fala ye ale ye sɛbɛn belebeleba dɔw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa sanubɔ jɛkulu dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma sa Coroscan Gold Mali SARL olu tun bɛ Kajolekaw fɛ yen min ye Keɲeba kɔrɔyan fan fɛ a kun ye yamaruya di olu ma min ye kilomɛtiri kare 28 olu kun ka taa sanu ɲinini kɛ o ko hukumu kɔnɔna na o la sa min ye san 2025 u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sanubɔyɔrɔ in yɛrɛ kɛrɛfɛla Fala ye u ye yɔrɔ wɛrɛ fana ye u y'o maa minɛ o la permis min kun dir'u ma n'o kun bɛ bila u ka se ka taa sanu yɛrɛ ɲinini baara kɛ fɔlɔ yan'u ka sanu bɔli daminɛ ko fo ka o yɛlɛma nin waati na sa dugukolo min kan ka fara a ka Fala ye o bɛ taa se kilomɛtiri 35 buruburu 4 ma k'o de kan ka di sariya kura in sɛbɛnnaw ka don o ma hukumu kɔnɔna na sisan olu kɔni ka kilomɛtiri kare bɛɛ lajɛlen bɛ 63 buruburu 4 ma u kan ka baara kɛ o kɔnɔ ka sanu k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a b'a yɔrɔw la n'a t'a yɔrɔw la yan'u ka bɔli o daminɛ minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen ni o kan ka sigi sen kan sanuko ta na sira fɛ Fala ye ko jateminɛ kɛra sa k'a ye k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi sanu a bɔli sira fɛ min ye baarakɛyɔrɔbaw taw bɔlen kɔ a la i n'a fɔ lulu ninnu ɲɔgɔnnaw sanu min bɛ bɔ an ka nagakɔrɔlaw la sa n'o y'an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sanu bɔyɔrɔw la ten ni o ye damandingɛw kɔnɔna ye ani bɔyɔrɔ cogo wɛrɛw Fala ye ko n'i y'a jateminɛ san 2022 a yɛrɛ sa ko Mali yɛrɛ ye sanu tɔni min sɔrɔ o bɛ se 70 buruburu 20 ani kɔ ma o la min ye damandaw ye Fala ye olu jɔyɔrɔ kɛra tɔni 6 ye o la n'i dun y'a jateminɛ k'u bɛ taa sanu feere yɔrɔ min a bɛ fɔ ko min bɛ bɔ damanda la k'o bɛ ɲini ka na caya ni min bɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 763 min ye sanu a y'o de ladon an ka jamana kɔnɔ nka n'i y'a jateminɛ sanu min bɛ damandaw la kɛmɛ sarada la ale yɛrɛ kɔni sa a jɔyɔrɔ kun kan ka bɛn min ma a nana ye k'a ye ko majɛ caman b'a la o la sa gouvernement y'a lajɛ ka kɛ ni degun ni gɛlɛyaw ye yaasa faamuya bɛ se ka don ko in kɔnɔna na cogo min na sa u ye yɛlɛma don kow la ko in Fala ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛna sigi dugu jukɔrɔ nafaw ni dugu jukɔrɔ fɛn o fɛn mana bɔ nin waati in na sa nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka baara de bɛna bɛn a ma i kɛra damanda ye o i kɛra bɔcogo sugu ye sa o n'i kɔni bɛ k'a bɔ k'a sɔrɔ i tɛ usine kɔnɔ
a nana jɛrɛ jɛkulu in yɔrɔ la sa n'o ye ofisi in ye o na lakɔlɔsili k'a la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa hakɛ min bɛ sɔrɔ o jati ka se ka dɔn jamana fana k'i ka nafa sɔrɔ a la min ye dugudenw ye olu fana ka se ka nafa sɔrɔ a la min ye jɛkulu in ye ale bɛna baara min kɛ sa o kɔni ye lakɔlɔsiliba ye lakɔlɔsili min nana taa kɛ sanubɔyɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na minisiri bɛ dugukolo ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani sojɔ ko ni maanifinw ka ko kunna fala ye ale ye sariya 2 o ta sariya fɔlɔ sa o ye sa yaasa min ye fɛɛrɛ mun sigilen no sen kan baara mun bɛ ka kɛ bi tumutukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la nakɔ sɛnɛ yɔrɔ minnu bɛ yen malo sɔrɔ yɔrɔ min bɛ koriyomekaw fɛ yen dayi ani amaja bi na yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na ko bolofaranga dɔw nana don u ka dugukolo kɔnɔna na min b'a to u ka baara dalawuli bɛ se ka bonya cogo min na lɛ kɔnɔnaw la tumutukaw fɛ yen malo feere yɔrɔ la ko k'a lajɛ k'o kɛ titiri ye min bɛ lakodɔn jamana yɛrɛ fɛ k'o d'u ma u ka se k'u ka baara kɛ min ye sɛbɛn 2nan ye o bɛna yamaruya di sa baara min kan ka sigi sen kan siraba kan ka bɔ jijeni ka taa jɛma fo sandare n'o ye kilomɛtiri 313 ye kayi ale ni jiboli kilomɛtiri 96 buruburu 6 falayi o sira ninnu k'olu dilanni hukumu kɔnɔna na sa degun min nana don maa dɔw kun yɔrɔ ninnu kɛrɛfɛla la min ye lɛ kɔnɔnaw b'a la malo sɛnɛyɔrɔw b'a la tumutu ta fara jijeni ni jɛma ni sandare ka sa ko k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ o maaw bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na yaasa baara ninnu ka se ka sigi sen kelen kan min ye nin baara bɛɛ lajɛlen sa ko k'a lajɛ u ka lakodɔn jamana fɛ maa minnu bɛna na nin baara ninnu kɛ sa u k'a dɔn k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lakodɔnnen don jamana fɛ hakɛ minnu maaw kan ka bila u kɔnɔna na u ka ta ka di u ma yaasa baaraba ninnu bɛ se ka boloda cogo min jɔyɔrɔ ta nasira la minisiriso min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana kɔnɔna lakana kunna ale ye jɔyɔrɔ di inspecteurs caman ma n'o ye inspecteur de service sécurité ye ani protection civile a maa fɔlɔ o ye colonel Mohamed Ag Dahamani ye lieutenant colonel Alassane So min ye lieutenant colonel Ousmane H Maïga olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ale fɛ yen minisiri m'an ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna directeur des ressources humaines ni minisiriso yɛrɛ kɔnɔna fala ye o kɛra Saka Fanyine Jara ye ale administrateur civil ye Mali lasigiden min bɛ bolofara min bɛ n'o ɲɛsinnen don farajɛlakaw ma n'o ye Europe ye o directeur ba o taara ka kɛ ambassadeur Aboubacar Dolo ye o ye conseiller affaires étrangères ye secrétaire min ɲɛsinnen don comptable ko ma sa Mali consulat la Parikaw fɛ yen fala ye o kɛra Delphine Dena ye ale ye contrôleur de trésor ye minisiriso min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ Gawokaw fɛ yen n'o ye Hanga Dumbo Mulayi Ture dɔgɔtɔrɔso ye ale ye o ɲɛmaaya kura sigi o kɛra Seydou Jakite o ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla fana don minisiriso min bɛ bololabaara kunna ale ni baara di ma an ka jamana kɔnɔ ale ye chargé de mission ta o ye Irisa Agesika ye o ye sariyatigi ye minisiri min bɛ du ani yɔrɔjɔ ko kunna ani kɛnɛbaw labɛnni ko kunna ale ye chargé de mission fana ta o ye an balimamuso Yama Mariam Ture ye o ye ko ɲɛnabɔla ye minisiriso min bɛ bololabaara kunna an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko ale ni lɔtɔli ko kunna an ka jamana kɔnɔ fala ye ale ye conseil technique ta sa fala ye Alamuta Daɲogo n'ale tun ye Denaki directeur ye o kɔrɔ k'ale bɔra directeur la ka kɛ conseil technique ye sa kɛ o ye taaɲɛ ye wa o ye segin kɔ de ye directeur ka b'o la ka kɛ ministre ka conseil technique i taara ɲɛ wa i seginna kɔ de école karamɔgɔ don min ye ministre Mahmoud Dafe a y'a ta k'a k'a yɛrɛ ka kankɔrɔsigi ye k'a bɔ directeur national de l'action culturelle la n'o ye Alamuta Daɲogo ye an b'a dɔn a n'a ye Tumutu Janjo an ye Moti Janjo fana kɛ ɲɔgɔn fɛ maa min don Denaki la a mɛnna ye minisiriw ka baara bolodalen n'u ka baara labɛn n'o hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ baara dege ko kunna ale ni baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ a ko a ye hakilina sɔrɔ ka kɛ ni fɛɛrɛ sigilen sen kan fɛɛrɛ min b'a to baara bɛ se ka di maaw ma cogo min na ani baarakɛyɔrɔ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o ɲɛfɔra conseil des ministres yɛrɛ kɔnɔna na san 2026 san 2030 san ko kabini o kɔni sigira sen kan san 10 laban in na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi o kan sa yaasa baara bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na baarakɛyɔrɔ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na a y'o da don o bɛɛ lajɛlen na k'o fɔ a ko tiɲɛ don nin waati in na baara sɔrɔ ka gɛlɛ an ka jamana kɔnɔ musakako gɛlɛyaw b'a la dɛmɛko gɛlɛyaw bɛ a la min ye kalan yɛrɛ ka maaw labɔ o b'a la bololabaara fana o sugu fana ka gɛlɛ an ka jamana kɔnɔ sabula maa caman tɛ se bololabaara ɲuman kɛli la ko nin degun ninnu bɛɛ la sa yaasa yiriwali ka se ka sigi u y'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi fɛɛrɛ min n'a to sa malikura ɲɛtaga sira ka bɛn san 2023 ma a n'a calatigɛ jɛkulu n'a ɲɛnabɔli baara min sigilen don sen kan sa n'o kan ka yiriwali kuntalajan sigi sen kan san 2024 san 2033
o ka se ka sigi sen kan cogo min na ko baara ko sifinw fɛ ani musolakaw fɛ o ka ta ka don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ musaka ɲini ka d'olu ma olu ka se ka baara sɔrɔ min ye minisiri ye ale ye o ɲɛfɔ minisiri bɛ ji ani kuran kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya ko ji tɔgɔla don san 2026 ko bɛna sigi ni ala sɔnna a ma nin kalo in tile 22 don a ji kɔni ko ka ji damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ye yaasa maaw ka damakɛɲɛ fala ye ko ji tɔgɔla don bɛna sigi o la mars kalo tile 22 sibiri nata to ye sawa o la sa duguden tɔw min ye kunnafonidilaw ye ko an bɛɛ lajɛlen welelen don ji tɔgɔla kɛnɛ ka fala ye bari sugu bɛna taa kɛ a la min ye ba kankun kan ba tindi ale ni ba yɛrɛ kɔnɔna na sabula kurunkurusiw bɛ a la ka ji a nafa fɔ ji kan ka ladon cogo ani fɛɛrɛ kura minnu sigilen don sa ka ba joli b'a kan ale kisi tiɲɛni ma minisiri cɛmɔgɔ professeur cɛmɔgɔ tarawele ale ko o kumaw na taa fɔ a kɛnɛ kan minisiri bɛ jagoko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa ka fɔ ko min ye jagokɛlaw ka farafinna tɔnba min bɛ yen n'o o ye minisiriw ta ye sa diɲɛ seleke naani bolofara ma an ka jamanaw kɔnɔ k'olu kan ka taa lajɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Yaoundekaw fɛ yen mars kalo in tile 26 ka taa bila tile 29 na yan'o cɛ sa jɛrɛ 14 in ale ɲɛbila baaraw kan ka kɛ Bamakɔ yan yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriw fɛ minisiri minnu bɛ yen nɔ sigi sa kɔɔri ale bolofara kunna jamana 4 minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔɔri baara kɛ ka Côte d'Ivoire far'o kan olu bɛna ɲɛbila baara kɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ yaasa o kumakan bɛ se ka taa kɛ kelen ye cogo min na Yaoundekaw fɛ yen o la sa Mali kɔnɔ yan mars kalo tile 24 minisiri ninnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɔɔri an bɛ se k'an dungo n'an sago sɔrɔ a la cogo min na minisiri bɛ seko ni dɔnko ani dunanjigisoko kunna fala ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa ko salon international du tourisme ko labɛnw bɛ sen na don yɛrɛ a bilalen don octobre kalo tile 5 ka taa bila tile 11 na tako 5nan in bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan cɛsiri ni wuli ka jɔ ka se ka se yɔrɔ sawulenw ma ko baara bɛna taliko la ani yɛlɛmaba minnu bɛ yen kɛnɛ in ka sa minisiri y'a jira sa k'a fɔ ko min ye tourisme ye ka bɔ farafinna min ye maa minnu bɛ o kɔkɔrɔma donni kɛ ka n'u ko baaraw sigi sen kan diɲɛ seleke naani kɔnɔna na sigidaw ale ni duguden minnu bɛ olu baaraw fana kɛ u bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan ani min ye Mali kan ka maabaw fana caman wele yaasa kɛnɛ in ka se ka yakubaya sa baara kan ka kɛ cogo min na ani fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan a y'o da tigɛ gouvernement maaw ye k'a jira bɛɛ la sa ko min octobre kalo tile 5 ka taa sa tile 11 ma salon international du tourisme ale bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ nin bɛna kɛ a tako 5nan o ye minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya fala ye bana min b'an fɛ yan n'o ye dengue ye ko dɔ bɛ ka fara a kan han jamanakuntigi ko sa k'an bɛɛ lajɛlen ka hakili to an yɛrɛ la tangalaw an k'olu matarafa yaasa an bɛ se ka kisi banaw olu ma cogo min na min ye conseil de ministre ye ale kɛra Bamakɔ mars kalo tile 18 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali ale ye chevalier de l'ordre national ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamakɔ Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye n'an bɔra conseil de ministre la an bɛ taa ba sira ka yɔrɔ n'o ye douane kɔnɔna ye tajibondenw olu kunbɛyɔrɔ fala ye min ye douane directeur ba n'o ye contrôleur général de douane Cheikh Amala Diallo a n'a ka dankan Madu Tarawele olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye ka taa tajibondenw lajɛ min ye tajibondenw ko min ye 790 ye citerne ko de donnen don an ka jamana kɔnɔ douane ɲɛmaw u taara se colonel major Siram ale ma ale ka baaraw bɛ ka kɛ cogo di ka chauffeur olu fana lamɛn min ye su ni tile baara de b'u bolo sɛbɛn fɛn fɛn bɛ don sa k'ale lara wulili baaraw kɛ douanelakaw fɛ yen o la sa douane directeur kɔni ye chauffeur kumana ale ni a ka maaw yɛrɛ kumana sira fana n'o ye ba sira ye a ye ɲɛfɔli kɛ baara in kɛcogo la fala ye kabini lajɛw kɛra sa ka yɛlɛmaba minnu don olu kɔni bɛ su ka di tile ka di don o don douane directeur y'u bɛɛ lajɛlen fo ka baara kɛcogo ɲuman na wulikajɔ ni cɛsiri douane bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ cogo min na a y'i to sen fɛ sa k'a jira sa k'a fɔ ko douane kɔni ɲinan san a daminɛ jar'u la fala ye
miliyari 95 buruburu kɔnɔntɔn k'u y'o sɔrɔ tɔnɔkan na janvier kalo in kɔnɔna na k'o don wagane kɔnɔ min ye février kalo ta kɛra 94 buruburu 4 ye ko nin bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri ye nka min ye bureau des hydrocarbures ye ale jɔyɔrɔ ka bon ko in na kosɛbɛ k'u ka dɔ fara halisa cɛsiri kan kajolokaw fɛ yen kimɛli kɛra u ka dɔgɔtɔrɔso ko ale hukumu kɔnɔna na musojiginso maaw caman taara yen ɲinan ta k'a fɔ san 2025 ta u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 1,899 olu de kɔni sera ka taa jigi u ka yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔso maaw jɔra ni olu ye ka baara kɛ ka ɲɛ k'a sɔrɔ laɲini yɛrɛ tun ye maa 1,524 ye u y'a yira sa ko nin jaabi minnu sɔrɔlen filɛ nin ye o bɔra u ka CESCOM yɛrɛ ale ka wulikajɔ la n'i ye yɔrɔ in yɛrɛ ta k'a lajɛ sa Falaye dugu 6 a bɛ o de kunna maa 30,000 a kan ka o de i jɔ ni o de ye musolakaw ye maa 6,700 ye minnu si selen don bange ye nin waati in na an ka jamana kɔnɔ yoroso musow ni denmisɛnw ka cɛfɔ ni kan bɛ k'o ɲɛf'u ye sifinw olu ka tɔn y'o baara sigi sen kan baara ninnu kɛra musolakaw ni cɛlakaw kunna sa ka bɔ karanganakaw fɛ yen ale ni yoroso dugu yɛrɛ kɔnɔna na min ye baara in ye sa ale bɛ tali kɛ jɛnsɛrɛgɛ naani yɛrɛ ka laɲini na laɲini 1,325 min ye 2,250 ye n'o bɔra jɛnsɛrɛgɛ naani fɛ yen musow ni cɛw ka se ka wulikajɔ kɛ kɛlɛ kunbɛn ni kɛlɛban ni cɛfɔ ni kanbɛn k'o sigi sen kan fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ni kɛlɛya k'o sinsin o de baara kɛra yorosokaw fɛ yen musaka o bɔra Danmarkaw kun ale ni fɔndapi min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don yɛlɛmabaw olu ma an ka jamana kɔnɔ Falaye an bɛna an ka ko kuncɛ ni seko ani dɔnko ye balani kalanyɔrɔba n'o tɔgɔ dara Zamɔ Tarawele la ale dayɛlɛla bɛɛ lajɛlen ye mars kalo tile 17 min ye balani dilanyɔrɔ in ye a sigila maa min fɛ sa o tɛ maa dogolen ye tuguni seko ni dɔnko ni balani fɔnko la an ka jamana kɔnɔ Nɛba Solo ale ye min sɔrɔ ka kɛ ni minisiri min sinsinnen don seko ni dɔnko ma olu taalen kɛnɛ kan min ye Sikaso gouverneur lakaw ye Marie Claire Dambele a n'ale kɛrɛfɛ maa ba minnu tun bɛ yen sa fɛn fɛn sɔrɔla kɛnɛ kan an ka jɛ k'a bɛɛ lajɛlen filɛ Sikasokaw fɛ yen. Fɛn girimanba parce que a bɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ sigida min na n'o ye Senufɔla ye balani bɛ fɛn caman kɔnɔ denkudiw kɔɲɔw sɛnɛkɛlaw nɔfɛ foro kɔnɔ hali an ka bannikɛyɔrɔw la sutarikɛyɔrɔ la balani bɛ yen donc o b'a jira k'a fɔ fɛn min don a nafa ka bon ka ni ce ka ni cɛsiri balani dilanni ani ka mɔgɔw kalan fɔli la je crois que o ye ko ɲumanba de ye ka da mun kan don dɔ bɛna kɛ ale tɛna se ka balan gosi tuguni parce que si b'a la ka taga donc denmisɛnnin minnu b'a kɔfɛ n'a sera k'u ladege balan yɛrɛ dilan cogo la ani balan yɛrɛ fɔcogo la a bɛ kɛ sababu ye balan yɛrɛ tɛ tunun donc an bɛ dugawu kɛ ala ka fanga ala k'a d'a ma halisa ala ka baara ɲɛ a bolo ala ka jamana basigi. kalanso in ni a ɲɛnamayala maa mun fɛ o y'an ka minisiri so ye min ɲɛsilen don an ka fɔliko an ka culture ani an ka denmisɛnninw ka ɲɛtaga ma o ɲɛnamayala olu de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida ɲɛtaga ICC a diyara an ye aw bisimila kɛnɛ kan an b'a yira aw la anw ka fɔlifɛn ninnu an tɛ fɔli dama kɛ n'a ye an ka fɔlifɛn ninnu ye anw ka sira ye an ka kumada dɔ min bɛ an ka danbe sinsin min bɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsin min bɛ bɛn sabati anw ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn Centre de formation professionnelle Zamɔ Tarawele CZT an ye a laɲini ka kalanso in dayɛlɛ walasa dɔw ma duɲa yɛlɛmadenw mun ni kunu tɛ kelen ye parce que a b'a fɔ o ma ko génération
a bamanankan ma an b'a fɔ ko diɲɛ yɛlɛma denw olu fana na se ka o ka dɔnta sɔrɔ an ka fɔlifɛnw na ka wasa don a la walasa anw danbe kana tunu walasa k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsin n'a ye n b'a dɔn ni anw farala ɲɔgɔn kan n'an ye bolo di ɲɔgɔn ma an bi bɔ ni fɛn ye fɛn min ni a b'an ka jamana wasa a b'an ka dugu wasa a b'an ka sigida wasa denmisɛn minnu bɛna na don a la an b'a ɲini o denmisɛnninw fɛ kabi kalanyɔrɔ la min bɛ se ka hakilina kura ta ka se k'an ka fɔlifɛnw lataa ɲɛ a tigi ka hakilina ta nga a ka hakili to toujours anw danbe la a kana bɔ anw danbe kɔnɔ a kana bɔ anw ka taabolo kɔnɔ a mana bɔ fan o fan fɛ a ka sɔrɔ anw ka tabiyaw maralen b'a kɔnɔ toujours donc ni ala sɔnna an seko ye min ye an fana y'a laɲini an b'o kɛ yanni an ka don cɛ sigida ɲɛtaga y'a faamu an bɛ min ɲini ala fɛ sigida ɲɛtaga a ka kɛ misaliya ye a ka kɛ sinsinbere ye anw bolo sinsinbere min n'a bɛ to anw kɛrɛfɛ kuda ye min bɛ se ka anw bilasira an ka se ka an ka hakilinataw ka a lawaleya Mali kɔnɔ sigidaw la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Le succès de l'année 2025 qui nous a permis de continuer à faire de l'année 2026 l'éducation et la culture a pris sa source ici. Donc tout le mérite revient à la région de Sikasso. Vous pouvez vous applaudir s'il vous plaît, mesdames et messieurs. Je finirai par des bénédictions. Des bénédictions, des bénédictions, il est lequel? C'est la continuité. Parce que monsieur le ministre Mamoun Dafé nous a plus ou moins ou clairement instruit d'être dans la continuité pour cette année 2026, dédiée à l'éducation et à la culture. Et nous avons 3 chantiers, madame le gouverneur, mesdames et messieurs les invités. Il nous a été instruit de consolider les acquis. Tout ce que nous avons fait ensemble et qui a commencé ici à Sikasso, nous allons travailler au cours de cette année à les consolider et nous allons le faire avec vous. Le deuxième chantier sur lequel nous sommes engagés au niveau du département en charge de l'artisanat, de la culture, de l'industrie hôtelière et du tourisme, c'est des réformes. Nous allons réformer beaucoup de nos services afin qu'ils puissent répondre à nos aspirations pour l'atteinte de nos objectifs. Et le troisième et dernier volet, mesdames et messieurs, nous allons travailler à bâtir des infrastructures, à redynamiser et à utiliser nos structures qui existent déjà pour que ces espaces puissent accueillir des événements dignes de ce nom, dignes des artistes maliens. Et je sais et je souhaite et je suis sûr que l'espace que nous ouvrons aujourd'hui va répondre à ces aspirations. Et je terminerai ainsi, enfin, disant qu'au nom de M. Mamoun Dafé, ministre de l'Artisanat, de la Culture, de l'Industrie hôtelière et du Tourisme, je déclare ouvert le centre Zanon Traoré. Ni solo tɔgɔ fɔra yɔrɔ yɔrɔ jamana fɛn fɛn kan i bɛ taa sɔrɔ Sikasso tɔgɔ b'a jukɔrɔ donc ni centre in dayɛlɛnna ka sɔrɔ anw ma se yan Ala bɛ sɔn ka an ɲininka a la an ye an ka devoir de kɛ ka na ka assister ani ka ɲini mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ka dugawu kɛ Ala ka centre in kɛ barikama ye solo tɔgɔ taara cogoya min na balaniko la mɔgɔ wɛrɛw fana ka bɔ jamana wɛrɛw la ka na kalan kɛ ni centre in kɔnɔna na n sigilen bɛ n bɛ ka kalan banderole in kan ko l'arbre du balafon est un arbre de paix n sigira dɔrɔn n y'ale de lajɛ et quand on arrose cet arbre avec de l'amour certains que vous n'allez pas rester sans dire un mot. Tant les initiatives du genre
soutien à la terre. Et ensuite, nous inviterons le représentant du ministre de la Culture pour lancer le discours de l'ordre. Ni hakila sebena to kana chuga na nasira ka sebe bamana na ta mo ka kala abe son ka an dusuku fale balani amba ngoso na isiga soya katugu balani be fo fembela abe fo ka joie exprimer abe fo ka dusumanguya exprimer are do to ye balani don se do fo an fana do to ye do so do fo hal nan ta do se do ani fana triangle bala fona conseil régional président ni le premier adjoint maire lui ye balani se do fo mais c'est sans demsonu to balani se mu bedo comme demsonu bena kanu ka kala donc nous sera ka se mu bedo au fana éducation di. Donc, c'est en phase avec les idées des plus hautes autorités. Nous, Ekanina, c'est année de l'éducation et de la culture. Sikaso gouverneur Marie-Claire Damele n'abe kantela ka ka sigila ma fo ka wale mano ka neba solo yɛrɛ fo mirina ina no ye ka bala ale kalanyɔrɔ dege sabula dokera bolo don o kan ala ma wɛrɛ ka se kana bala k'ale ta ka sinsin ka dɔ fara a kan Falaye Keyita tun bɛ yan ani ne yɛrɛ n'ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye midi an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Tunbutukaw olu ye min kɛ u yɛrɛ ka biennale kɛnɛ kan sini tilegan fɛ an b'o fana d'aw ma aw ka se ka o ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn halisa aw samɛ ala ka san wɛrɛ yira an na san min tɛ ɲinan ye an ka jɛ k'o seli ɲɔgɔn fɛ aw ka yafa anw ma sabula baara ale tɛ taa o kɔ don dɔw la i bɛ fɛn dɔw kɛ a man di mɔgɔw ye an bɛ hakɛto ɲini k'aw bɛɛ lajɛlen fɛ o la groupe bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye Jani baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ye a k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da